Alhamdulillah. Kafani ni masale na so. Salon wala yere be nyanga sale ni. Tabali la iban. Ye tabali be wano la. Wante fo la garego. Sara yere be yorom na so. Ahmed! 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 Oui, maman. Nah. Bonjour, maman. Oui, bonjour, ça va? Ça va. Et on t'a fait une bottle de snow la sang. Ah, maman. Ne voulais pas marcher, ne voulais pas m'en la main. Donc, et de la connaissance RGM. Maman, mi weekend la ne dara 4L. 4L. Ah. Ça fait nia femme ça y comme ça que me kuma fa ne yana ga kula bere chenwa. O te chene maman, ne na le côté bedi. Le galoni ti. OK, on verra bien. Comme nere bien en bangoni, ni ay be wuli jona te wuli jona ke amnay. La gare a fola le la. Hein? Timbe a fosa ne mo wula sino la na ta sino ko de. Ko timbe ko ne ga fere ni on impoli ay le kini flani be kuma la. Hein? Désolé maman. Tay nyago, iga ne ga tambla sugula 100 mi kono. Kungulero masi. Wo. Wuli ga tin nyago ga tambla sugula mo re be fa. Ama fare be la. La gare a fola le la. Ma bachi kabila. Nyomu employé. Ngela ko ngira bara ko wallahi. Nala manan sababu ni ma segena sa. Nala mo ni ma te ba. Wan ça va. OK, ça va. Ça va. Somo ko dun. Baasi tɛ Baasi tila. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ na. I fari dun a lafiya la. A ka fisa. Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye. Amina. Ala k'a ban pewu. Amin. A sini fisaya ni bi ye. Amina. Nba. Ala ka duwawu minɛ. Ami I ami. yɛrɛ dun baasi tila. Walayi baasi foyi tɛ n Ala na. ka tile nɔgɔya. Amina. Ala ka garijɛgɛ ɲuman. Ami ami. Ka laɲiniw bɛɛ sabati. Amina. Sababu ɲuman kan Ami ye. ami. Sɛyi. Ala k'o duwawu minɛ. Ma taa baarayɔrɔ la dɛ. Ayi ma taa n kun bɛ ka labɛn donc n ko n bɛ n'i fo ka sɔrɔ ka taa. O diyara n ye baasi foyi tɛ na. Ah d'accord. Bon i bɛ kɛlɛ na kuma na. An ka gɛlɛya ko in dun. An ka kamana gannen do o de la. Ala ka na ni sababu ɲuman ye. A kɔni. Sinon an sɛgɛnna dɛ. An ye caman kɛ mais a nɔgɔyabaga y'Ala ye n'Ala sɔnna a bɛ se dɛ. Mais nin soko in dun. Problème wɛrɛ tɛ a la kɔfɛ kɔni. Problème foyi t'a la. Ne kɔrɔkɛ yɛrɛ de ye so in d'a ma. Baasi foyi t'a la. Mɔgɔ ne bɛ ka jɔrɔ de a kana na gɛn ou bien k'a lamaloya cogo sugu dɔ la. Kunnadali foyi tɛ nin kɔfɛ nin ye ne kɔrɔkɛ yɛrɛ de ye. Hakililatigɛ pewu an bɛ yan fɔ waati min. N'Ala sɔnna ma foyi tɛ nin kɔfɛ. Baasi t'a la maman. N'Ala sɔnna ma. I ka foli de kun don. O diyara n ye. N bɛ taa baarayɔrɔ la sanni ka taa i bɛ taa tɛmɛ. O tɛ baasi ye. Awɔ. Ala ka tile nɔgɔya. Amina. Ka segin ni ɲuman ye. Ami ami. I kana n sama fɛn dɔ la wula fɛ. N'Ala sɔnna. Amen. Awɔ. N'Ala sɔnna Ala ka garijɛgɛ ɲuman di ne den ma koyi. Mais n yɛrɛ bɛna wuli ka fɛn dɔ dilan yanni a ka na. Ça va? Oui, ma fille. Ah, ma fille. Bon, faut pas me retarder, me retard là. OK, problème. Atelier. OK, problème ça là. Et ne terikɛ dɔ de bɛ nɔ fa ne bɛ fɛ a tilalen don école la mais a ka baara ko ɲagaminen don dɔɔnin quoi. Ne bɛ fɛ i k'a dɛmɛ walasa a ka se ka place dɔ sɔrɔ. E terikɛ k'a ye dɔrɔn ko k'a dɛmɛ. Non, fa n y'a ka ko ɲɛɲini. E yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ girin ka don ko ninnu na ni ma. Ah, ma fille. D'accord. Bon, n bɛna taga service la. Ni seginna ka na. Problème fosi t'a la. On va discuter sur ce sujet. OK, merci. OK, bonne journée. Ala ka segin ni ɲuman ye. N sɔn ka kusaya. N'a sera ka dɛmɛ kɔnɔ a bɛ diya ne ye vraiment. Mɔgɔ yɛrɛ sɛgɛnna sa. Lari. Kai ko i ye changer ka taa n ka facture sara ka na dɛ. Cɛ maman. I n ka sunɔgɔ cɛ an taara sugu la n nana tuguni n bɛna taa n da puis n ka film filɛ RCN bɛ ka fɔ ko n ka taa ko ka taa yɔrɔ dɔ la cɛ non. E bɛ ka cɛ fɔ ne de caya. E hakili la ko ne ye filan wɛrɛ de ya? Moi je suis ta mère. Kule bɛ ne na kɛ.
wuli ka t'i ko i ka taa facture sara ka na kuma caman nege tɛ n na bilen dɛ i kulo bɛ n na. Non mama hali i kun kana na quoi i kun ka to yen grand sœur ka to a yɛrɛ de o kun bɛ ne nafa i nana i bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ. Lagari nin fɛnɛ mu impôt ye kuma daminɛ tɔlɛ asu de m'i tiɲɛ yan o m'i tɔɔrɔ ye tiɲɛ ka taga mais ne yɛrɛ kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn e tɛ ne bɛ e yɛrɛ dilen yan nɔ tɛmɛ ka taa i ko i ka taa fɛngɛ sara facture sara wuli ka taa ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ wuli ka taa ka bɔ yan. Mama e yɛrɛ kɔni mɔgɔ tɛ lafiya i bolo kuma chérie ni mɔgɔ tɔɔrɔ ka n ka plan bɛɛ tiɲɛ a bɛ kɛ ka plan bɛɛ de tiɲɛ ne b'a dɔn grand sœur de taara ne tɔgɔ cɛn ɲɛna ne n'ale ti bɛn yɛrɛ taa ne tɔgɔ cɛn ɲɛna. Wuli ka taa ka t'i ko i ka taa n ka facture sara. Mama tiɲɛ yɛrɛ la ni ko wuli ka taa ka bɔ yan. Na a fɔra an ɲɛna fɛnɛ ko i ni musomaninw fɛnɛ bɛ to ka na sokɔnɔna la yan nɔ fɛnɛ fɔra an ɲɛna wa. O tɛ tiɲɛ dɛ ma o kelen o tɛ tiɲɛ yɛrɛ de a y'o kelen danna dɛ ne n'ale kun tɛ bɛn. Ok on verra bien donc wuli ka taa ka bɔ i ka taa i ka t'i ko i ka taa n ka facture sara télé tɛ e m'a fɔ k'e ka film heure da télé walayi télé tɛ k'a la a tɛ k'a la yan wuli ka taa ka bɔ yan bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Mama ne yɛrɛ filili ma quoi n filili ma toro. Impoli bilalen k'ale filila ne ma jɔn asu wele bani parce que nin bɛɛ asu de nɔ ye. Yalo donc e de lagare ci yan nɔ wa foyi man ne sisan manamanakan dama dama k'a fɔ ne yɛrɛ ma problème t'a la ne yɛrɛ kan ka mun kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn e ka lagare a to ne ma dɔrɔn mani an bɛ taa ma régler yɔrɔnin kelen tile fila dɔrɔn m'o de d'a ma lagare kɛra impoli bari ne mana fɛn fɛn fɔ a b'a fɔ jɔ e ye cɛ mama yɛrɛ de mama yɛrɛ k'ale ne kun ka na e k'a tɔ to ne ma ne kan ka mun kɛ lagare ne yɛrɛ de b'a dɔn. Ok on verra bien. J'attends ne yɛrɛ ka taa n ko fɔlɔ. Fena. Ça va? Rausha. Bashitila. Bashitira. Ibaka. Wallahi mo kerefe. Yorod meta. Meta chila. Aha. Oye, comme ni un nere tate bara yorola. Ayera beti mai. Wallahi. Donc yani awaswe. Awo ya aswe. Bashitala. Ni paro me ya no. Aha. Donc yere yele mana. Ko fe kari na ni ya maja ko se. Okay, problem pas. Mais o ko fe ko mi sina atil sa. Wala. Ni tay tay ya numero ya. Wala samte ga no soro. Oye problem tala. So da depuis te meni bora la amase ga no. Wallahi amase ga no era ko kibe na. Vraiment. Mana ne ko na sien chama. Vraiment. Comme mboro yorola. Comme yere to yorola to donc. Donc il déplacer la rabo yorola. Wala nyore ti nga yele mana ya sa. Ok problème pas. Ko nyere be tan sira infe. Sira ga kile ndoro. Problème tala. Ça va l'am. Koka. Bashituna. Kan me bito. Kan ko shitena era. Ga koka. Ça va. Sebe an sigara na. An so be ko fe kare na infe. Ko fe kare wona. Eto ne tɔgɔ Penda. Bukati kana cakap turu Merci. ye puha wa O cogo na. Penda no ika kunu ofsare turu Ok, merci. kana ya numero so O cogo la o ma teliya Penda wara tugu kalama ne dada mais o n'a kaw tɔgɔ cuna dɛ Penda o ne mɔgɔ faga dɛ ne m'o fɛnɛ we bɔra mɔgɔ faga no dɔ ayi ne m'o f'i ɲɛna ne kɔni no numero de ta Penda mɔgɔ tɛ ko togo dɔn o ye tiɲɛ ye jɛnatigɛ kuntagala ka jan o ye tiɲɛ ok problème t'a la numéro ta a filɛ nin tɔgɔ ko Penda awɔ i yɛrɛ tɔgɔ n tɔgɔ Sirima jamu Jara ne bɛ n wele ko Buwa problème fosi t'a la Buwa n y'a mɛn ok an b'a kɛ problème t'a la Penda an bɛ o la bye bye Penda joli koka cakɛra fuma yɛrɛ wala o kɛra yɛrɛ basi t'i la basi fosi tɛ yen nɔ cogo di alhamdulilayi baara yɔrɔ dun bɛɛ ka fisa o ɲɛna yɛrɛ mouvement bɛ cogo di n bɛ ala fo i b'a kan walayi tile ta i b'i tɔgɔninw na a kɛra fama ye sa awɔ depuis école wala o b'an ni ɲɔgɔn cɛ e fana ka ekɔliso bila o a bɛ kɛ cogo di ko maraka ninnu ka kow u bɛ bali dɔrɔn
Wudum blagata fɛn ba dɔ la n'u m'u bila ka taa butigi ba dɔ la u b'a bila ka taa duguba dɔ la. cogo di ni kalan kɔni kɛra ka baseli kɛ jagosa an bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ. Cɛ marakaw ka ko bɛ ten. An yɛrɛ fana. I terikɛ tulo jalen don. Terikɛ kulo jalen. Mun ma ekɔli la. A fɔ k'i cɛ kulo jalen don parce que e n'u jarabilen don a la. Ne ka jarabiya la. N'u jarabila cɛ la ni cɛ ma se ka tan d'u ma. I bɛ sɔn bɛɛ da i la. Hali n'i y'a dɔn i b'a dɔn e kun jarabilen don a la. Ne kun jarabilen t'a la kulo de kun jalen don ka tɛmɛ kilasi kɔnɔnden bɛɛ kan. E y'o dɔn cogo di an bɛɛ kun tɛ yan. Munna e m'an jogo dɔn? Ayi munna e m'an jogo dɔn? I tɛ fɛ ka bɔ i terikɛ kɔ halisa. N b'a dɔn i nalen filɛ nin n'a y'i ye a bɛ sɔn ka diya ye i yɛrɛ kuma la n terikɛ kulo jalen don. N'a y'i ye a bɛ sɔn ka diya ye parce que aw ka nin kulo jalen ne m'a tɔ faamu. I delila sa. Ne m'a faamu cɛ marakaw ka ko don kɔrɔw mi. Marakaw ka ko don dɛ. Cogo di? Marakaw bɛ bali mun na dɔrɔn an y'a di balimakɛ den ma dɛ an y'a di. Non fosi ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dugawu kɛ. N mago b'aw ka dugawu de la. An kɔni bɛ dugawu la ala k'a ɲɛnabɔ. Wala ala k'aw ta ɲɛnabɔ an ka se ka taa ka zamɛw di an kɔni an ma se fɔlɔ. Hali sisan. I y'a mɛn di. I dun fɛnɛ sera dɛ. Ma se fɔlɔ dɔɔnin bɛ kɛ cɛ kɔni fana papa ni mama ka dilan banni. A banna dɛ. Tɔgɔ diya dɔɔnin. A tɛ tɛmɛ o kan. Problème t'a la komi n tɛmɛtɔla de kun don n bɛ foli bila i la yan. An y'a lajɛ n ka fila bɔ sa. Siɲɛ wɛrɛ min na an bɛ baro kɛ komi n bɛ ci la donc n ko n bɛ tɛmɛ n ka foli bila i la komi n y'a faamuya. Y a pas de problème. Problème ti a la n'o a diyara n ye. Nin diyara n ye nin bɛnna ma. Merci beaucoup. An b'a ko la. Merci beaucoup. Nin diyara n ye trop. Ko ye wagati ye. A kɛra sunkurunin ɲuman ye sa o. Ouais. Diɲɛ wagati ye an faamuna trop. Ɲɛnamaya kow tɛ. Don dɔ la a bɛ tugu ɲɔgɔn na don dɔ la o bɛ ɲɔgɔn ye. Ko ka ca. A yɛrɛ a bɛ ka kɛ npogotigi ɲuman ye. Awɔ ne nana. Ne tun bɛ gabugu kɔnɔ koyi. I da n fɛ. Dukɔnɔmɔgɔw. U bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi t'u la wa? Walayi baasi t'u la. Sira jara. Alhamdulilayi a fisaya la. Ne tun bɛ ka fɛn dɔ labɛn yanni i ka na. Awɔ. N yɛrɛ nana ni i sama ye. Nin bɛ yan. Awɔ. Nin bɛna tile caman kɛ n bolo. Yɔrɔ. Awɔ n nana ni i sama ye. Nin ye lemuruba de ye. Pomme de terre de don. Nin bɛ surafana dɔɔnin bɔ. Wala. Nin diyara n ye sa. Wali ma sɛgɛn. An bɛ kɔgɔ dun. Awɔ. N'i ye nin balabala i bɛ caman dun nin na. Wali ma sɛgɛn kosɛbɛ. Ayi ma sɛgɛn. Ma sɛgɛn n ye fitinin dɔrɔn de dilan. T'i ko i kana dumuni kɛ. Awɔ n bɛ taa n ko. Maman ne bɛ fɛ ka yɔrɔ ne tatɔ baarakɛyɔrɔ la bi. Ne ni dennin dɔ de bɛnna. Ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ sugu min don a kɔni ye parce que nin y'a siɲɛ filanan de ye an bɛ bɛn ɲɔgɔn ma. A kɔni ye ne ka numéro ta a ye ne ɲininka ko ne ko min ne ye yɔrɔ yira a la ko fɛn don. Ko kɔfɛ k'a bɛna n wele. N'Ala sɔnna. O tɛ baasi ye. N'an ka hɛrɛ bɛ mun na. Baasi tɛ. Ala k'o latigɛ kulonkɛ kɔni man di ne ye dɛ. Ayi n tɛ don kulonkɛ la. Kulonkɛ man di ne ye. N'i b'a kɔ sɛbɛla baara kɛ mɔgɔw da ka don a la. Kana don kulonkɛ la dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ne man kɛnɛ. Mɔgɔw ka bonya bɛ ne ka sigida la bɛɛ ko e ka ɲi. Ne e nana don ne ko sugu la a ma nɔgɔn dɛ. N'i ko ten n y'a mɛn. Baasi t'a la. F'i ko i kana dumuni kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Nin kuma duman ye ne tulo la wulada in na dɛ. Mais denmisɛnninw ka ko de don. Ale yɛrɛ dun ye cɛmanin kelen de ye. N'a nana don kulonkɛ ninnu na a tɛna kɛ ne fɛla ko ye dɛ. Mais n'a y'a ko ka dumuni kɛ n bɛna kangari da ɲɛ. Baasi tɛ yan. Baasi fosi tɛ. Je vais très bien. En fait toi ne tun ye kuma min f'i ɲɛna sɔgɔmada ni bɔtɔ la. Ma fille. Halisa i b'o ko kelen de la. Ne terikɛ de don ne bɛ fɛ i k'a dɛmɛ yɛrɛ de vraiment. Bon. Cɛfɛ teriya ninnu a man di ne ye i b'a kalama. N b'a f'i ɲɛna kuma caman i ka cɛfɛ teriya ninnu dabila i ɲɛsin i ka baara ma avantage b'o de la. Bon ɲuman b'a la kolon b'a la mais n'i sera k'a dabila o de kɔni ka fisa mais komi i insistelen don donc n b'a jateminɛ. Ok problème t'a la o bɛ diya n ye. E de ko ko mɔgɔ ɲɛnama don ne kɔni t'a dɔn. Donc i b'a wele i bɛna n'a ye fɔlɔ. N bɛ fɛ k'a ye. Parce que ne tɛna fɛn dɔw proposer k'a sɔrɔ n m'a ye ɲɛna dɛ. N'i nana n'a ye n'i y'a ye wagati min na
ni a ye n kun minɛ ko mɔgɔ ɲɛnama don donc seko ye min ye ne y'o k'a ye problème fosi t'a la ɲa voilà a kun ka d'a yɛrɛ ye ka na depuis a mɛnna dɔɔni yɛrɛ mais a ma se ka na ci dɔw don a fɛn wa a ma se ka na il y a pas de problème a tilara école la a tilala école la a tilala vraiment ne yɛrɛ taara fu fɛ yen mɔgɔ ɲɛnama ba de don n taara o fɛ n y'a fa ye n y'a ba ye mais position t'u la quoi ah bon en voyant seulement ko mɔgɔ ɲɛnama don i y'a analyse kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ il y a pas de problème n y'a faamuya n bɛna jateminɛ donc i b'a wele fɔlɔ ka na n'a nana ni y'a ye wagati min na n ka mun k'a ye m'o dɔn quoi o diya n yɛrɛ de quoi o bɛ de kun min na n ka leçon kalan il y a pas de problème les enfants d'aujourd'hui i insistelen don fo ka baara de ɲini ka di ɲuman n t'a dɔn a ye fɛn min ye nin na mais il y a pas de problème n'a nana n'a ye n'i y'a ye wagati min na ani mun ka kan o bɛ k'a ye n'a ye n kunkolo minɛ Ahmed oui maman ni fana joli ne plan jumɛn ko plan jumɛn bɛ yen wa i b'i sigi ka jouer ka tila ka télé k'a la d'ailleurs e ka kaye yɛrɛ bɛ min kaye filɛ ne kɛrɛfɛ sa téléphone in jan ne yɛrɛ ka téléphone yɛrɛ e ka téléphone bɛ min maman ni ne m'i ka téléphone ta n bɛ jɔn ta ta e ka téléphone bɛ min n ka téléphone défaut dɔ de y'a sɔrɔ Dieu merci o ɲɛna yɛrɛ de kaye ta i ka leçon ta i ye leçon ta ne ye leçon ta kɛ maman n tɛ kaye ne kɛrɛfɛ ne ma tila ka kaye da Ada i ye leçon ta a bisi a fɔ ɲɛna i ye mun ta a fɔ ɲɛna ka fiyɛ wa maman awɔ ko ye leçon ta ka ban ko n ye mun ta ko n ka fiyɛ n'i ye mun ta k'i ka fɔ ɲɛna ka mun wɛrɛ bɛ yen ou bien i ma leçon ne ta e ye leçon ta kɛ ne b'o f'e ɲɛna mun na e y'an ka misi de yan Ahmed sukaro kuma jɛ ka bɛ filan tɛ yɔrɔ mama fɔ de bɛ yen Ahmed ya i bɛna fili yɛrɛ ma dɛ ne ci ka impoli yɛlɛ kule bɛ ne na i ye leçon ta a fɔ ɲɛna sisan maman k'i t'an ka misi ko n ka leçon f'i ye Ahmed ni ma dɛmɛ n b'a dɛn kulo kɔrɔ sisan i ye mun ta fɔ donc n y'a faamu sisan i ma leçon ta wa maman ne y'a ta ka télé k'a la ne bɛ se k'o fɔ d'ailleurs abonnement télé la bilen nin y'a bannen pewu e tɛ télé lajɛ fiyewu kɔnɔ heure ma se dɔɔni n ye yɛrɛ film minɛ kɛ i bɛna commande ye ɲɛ la yan nɔ ni minɛ a b'an bolo n bɛ taa ka na sanni ka na n ka n'a sɔrɔ i y'i ka leçon bɛɛ ta ne ka kaye minɛ e la Ahmed k'e ka dɛsɛ k'i ka leçon ye réciter ne ye n bɛ mun d'e kan n yɛrɛ de b'a dɔn i ka téléphone di yan n bɛ zi yanni ka na yɔrɔ ci tɛ ne na de non nafa foyi ma k'i nali la maman i bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ yɛrɛ de i change la carrément n t'a dɔn n bɛna leçon ta cogo min na maa min tɛ don kilasi la u bɛna mun leçon ta k'a f'e ɲɛna nin bɛɛ ye mɔgɔ wɛrɛ bolonɔ de ye ne ka kaye kɔnɔ n'a b'i ɲɛna ko ne bɛ don kilasi kɔnɔ ne tɛ don dɛ ne ma don mun na n t'a dɔn n bɛna min fɔ nin ma yɛrɛ ko n ka leçon ta dɛ leçon ta dɛ leçon ta n tɛ foyi ta n t'a ta n tɛ leçon foyi ta i ka téléphone minɛ n'a banna ni m'i ka téléphone suɲɛ k'a feere i k'a fɔ n tɛ